يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت في شرف الله جبوا أم أبفو كودو كرامانتو على كدل على في kabo jumala kana jumala ala kirabba ko o ye jurmu ya faye ala ko diine na ukilingile na bela jilema kabo jumala kana jumala ala kirabba ko o ye jurmu ya faye ya rabbi ala ko kanye anga sarakati boleo anga selikelew ya rabbi ala ko bela jilemina anye anga bi juma kutuba keneka ambe Côte d'Ivoire jamana kan fabala Abidjan quartier mi nabi wele ko abobo juma misri mi nabi wele ko mustashfa al-qulub wal mayka fo imam tawka misri ambe o misiri belebele inde kono bi anye mi soro ye juma la selula ange misiri wele lame anga nyama da kutuba fe Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. Ulambadeu ni Allah Ta'ala ka diyan juma tɛmɛnen an y'a bila yɔrɔ min insha Allah amena ata ye comme an y'a fɔ a ye cogo min an kumana suratul bakara aya 280 aya min kɛla aya laban ye kurana kɔnɔ ka jigin alakira Muhammadu ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. O ayan jigini dɔnnikɛlaw ka kumakan na tile 6 kɔfɛ ni ma fili alakira y'a ka laharataga kɛ. O ye juma ye ala b'a fɔ a ka kurana kɔnɔ azza wa jal wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Sadakallahu al-azim. Ala ko mu'minu ne ala ka jɔnw a ye sina lɔɲɛ a ye jɔrɔ ni lɔn ye lɔn min ni a kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen bɛna segin ka na ne Alahu Ta'ala ma. O la an ka kuma laɲiniw ni kuma in kɔnɔ n'o ye wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah
amma ban la an bɛna segin o de kan komi y'a fɔ a ye cogo min ala ko n ka jɔn kabini lon min ne Alahu Taala y'i dan fo ka taa bila lon min ni sababu dɔw bɛna na sababu mun bɛ wele ko saya bana sababu a ka kɛ bana ye walama a ka kɛ accident ye walama a ka kɛ i ka to ji la walama tasuma k'i jeni sacogo ka ala diya a b'a ka jɔn sa ten o ni kunnandiya ni kunnangoya tɛ kelen nka jɔn bɛɛ n'a ka saya sababu o la ala ko kabini lon min i danna ne ala bolo i b'a ye i garijɛgɛ ta fo ka na se lon min e wolola fo ka na se lon min a bɛ fɔ ko a bɛ bana in na a ka gɛlɛn o tuma na ko i kan ka sina lon min ye i kan ka jɔrɔ ni fɛn min ye o de ye lon min ni saya bana bɛna commencer ka se i ma o tuma na ninbɔ bɛna daminɛ ala k'o sina o lon ye o lon labɛn sabu o lon i ni mɔgɔw bɛɛ k'a kɛ k'a ban sisan ala min k'i dan ala min ye su da ala min ye tile da ala min ye a kɛ dan ala min ye a to da ko baara kɛ n'a ye e bɛna segin ka na o ala min ma ko i ka sina nin lon ye dɛ i ka jɔrɔ ni nin lon ye n balimacɛ n balimamuso n y'a f'i ye n ko o daminɛ o de ye saya sagara ye n'a bɛ fɔ a ma ko ninbɔ a kɛla cogo ye i b'a ye mɛlɛkɛw bɛna na tuma min n'o ye malakal mautu ka ɲabila ye ka na sababu labɛn fo ka na se tuma na min na e niw ka kan ka bɔ ko caman b'a kɔnɔ balimacɛ balimamuso ni ne sara don min ni ne sara o bɛ dɔn sabu o tɛ dɔn ka ne to kutuba kan o tɛ dɔn k'e to i sigini o bɛ dɔn tuma na min n'i ta turusi la komi tɔw ka turusi la cogo min ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ suratul kiyama ko an y'o labɛn dɛ sabu ala b'a fɔ ka la tiɲɛ iza balakatil tarak bana nana walama i tana mamiri la walama ko n'a kɛla bon sababu bɛ na sisan k'a fɔ ni bɛna bɔ ala ko tuma na min na ne bɛna malakal mautu yɛrɛ ci sisan ko a ka taa baara kɛ o bɛna na se e ninbɔ ma tuma na min na ni nin samana dɔɔni fo ka na se kan file ma ka na placer yɔrɔ la yɔrɔ min sisan diɲɛ kɔntaki bɛna tigɛ balimaya kɔntaki bɛna tigɛ i bɛna ye sabagatɔ bɛ kini filɛ a bɛ numan filɛ n'i y'a ɲakisɛ filɛ gbɛman bɛ bɔ a la wuleman bɛ bɔ a la bulalaman bɛ bɔ a la kodɔnna bɛɛ b'a lɔ ko karisa b'a kan ka sira de ɲini ka taa min ila rabbik a tigi ala yɔrɔ wa qil o tuma na den mun b'a kɛrɛfɛ n'u ye waritigi ye olu ko manarak dɔgɔtɔrɔ jumɛn de bɛ yen n'a a ka pikiri ka di filadagatigi jumɛn de bɛ yen n'an bɛ se ka s'a ma n'a bɛ se ka na ni filadaga ye min b'an fa kunu n'ala ye hɛrɛ kɛ dɔ ye ale yɛrɛ b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ma walima a b'a fɔ filatigi ma ko a bɛnna da o da ma a fɔ n pɛrɛnnen don k'a kɛ n fa ka kisi walima n muso ka kisi walima n ba ka kisi walima a bɛnna da o da ma n fulakɛ n b'a wari d'i ma wa qila man rak ala ko de suratu kiyama a ko o tuma na mɔgɔ mun n'olu ɲɛ fiyɛnen don ka bɔ nin baara ma baara jumɛn tuma na min na nin bɛ bɔ la olu b'a fɔ ko a fura jumɛn de bɛ se k'a fura kɛ wa zɔnna o y'a sɔrɔ sabagatɔ yɛrɛ ale yɛrɛ k'a dɔn danganiya bɛɛ lajɛlen annahu k'a fɔ ne kɔni alfirak foyi tɛ ne ni kiyama taga tɛ dɔrɔn fo malakal mautu k'a tɔ bɔ bilahi a b'a denw filɛ a b'a ɲamunu k'a musow filɛ a b'a lɔ ko la hawla wala quwwata illa billah foyi tɛ ne ni saya cɛ sisan fo ni mana kɛ ala k'a fɔ a ɲɛna ko a tɔ bɔ ala ko o tuma na wal tafati saqu bi saq i b'a ye bolo ni bolo bɛ au revoir di ɲɔgɔn ma
ɲakisɛ ni ɲakisɛ olu b'a lɔ ko olu tɛ filɛli kɛ tuguni da ni nɛ ani dagolo b'a lɔ ko lamagalamaga banna sen ni sen b'a lɔ ko lamagalamaga banna ni b'a lɔn ko sisan ne bɛna farisogo to yen o tuma na yɔrɔ juma de bɛ magbɛnna sisan ala k'i ma kuranna kɔnɔ suratul bakara o yɔrɔ de bɛ magbɛnna sisan ala ko de ko wataku yawman siran lon ye turja'una fi a bɛna segin lon min yɛrɛ yɛrɛ la ilallah kana ne ala taala fɛ waltafati saqu bisaq ila rabbik yawma izil almasaq ala ko ɲani ɲa bɛ orvar dira ɲɔgɔn ma o bɛ taa min tuma na mena sabagatɔ lani bɛ a ɲakisɛ b'a la ka gbɛma ni wuleman bɔ a bɛ yɔrɔ jumɛn magbɛnna sen ni sen bɛ farala ɲɔgɔn na o bɛ yɔrɔ jumɛn le magbɛnna an ɲa bɛ cɛ in na cɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a filɛ cogo man ɲi bi dɛ a bɛ yɔrɔ jumɛn le magbɛnna ala ko almasak a bɛ yɔrɔ min labɛnna dɛ a bɛ yɔrɔ min tagala yɔrɔ min ila rabbik o le ye ne ala fɛ ye ala k'an ni sababa bɛn ala k'an laban ɲɛ o tuma na ni nin bɛɛ banna sisan saya kɛra o tuma na kɔntaki bɛ tigɛ i ni duniya mɔgɔw cɛ kɔntaki bɛ tɛmɛ tigɛ i ni duniya mɛlɛkɛw cɛ i ni jɔnw b'a ɲɛnabɔ lahara mɛlɛkɛw o mɛlɛkɛ dɔw de b'i kanto ala ka jɔn i filɛ bi ele le ye duniya to wa duniya le yele to ye e ye duniya faga wa walima duniya k'e faga ele le bɛna mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'o to su don wa walima mɔgɔw le bɛna tɛ e su don tuma min na mɔgɔw nana sa bɛɛ ko sisan kɔni an ye sanga ci la mun de bɛ kɛ ko an ye a bɔ a nɔgɔ jugu la tuma min na i balimaw ani sujɔlaw olu bɛna na ko n'o bɔra don e la e tun bɛ yɔrɔ min dogo i t'a fɛ mɔgɔ ye yɔrɔ min ye bɔrɔ wɛrɛ le bɛna olu ko tuma min na o bɛna ko dɛ mɛlɛkɛw fana bɛna tuguni k'i ɲininka ko ala ka jɔn i farikolo bɛ min i bɔrɔ bɛ min e tun bɛ bɔrɔ min kɛ k'i yɛrɛ ko a bɛ min e farisogo bɛ min farisogo min tun ka di ye n'i bɛ sanfɛla ta k'a ko o bɛ cogo di mɛlɛkɛ b'a fɔ de mɔgɔ wɛrɛ le bɛna nin bɛɛ lajɛlen ko k'a bɔ ka nɔgɔ bɛɛ ko ka bɔ ile la walahi e bɔrɔ tɛna se k'i yɛrɛ ko tuguni tuma min na o b'a fɔ ko a ye kasankɛ don a la i b'a ye mɛlɛkɛ dɔw bɛna jɔ tuguni olu b'a fɔ takhruju min manzilika fala tarji wa tasiru ila bayti ma hawlahu malimacɛ o yile kasankɛ sisan o bɛ n'i ta k'i bɔ i ka so kɔnɔ i ka so filɛ i tɛna segin ka don a kɔnɔ tuguni dɛ nin ye tiɲɛ ye an ye cɛ joli bɔ o ka bonda la n'o ma segin tuguni cɛ joli taara baarakɛyɔrɔ accident y'a sɔrɔ walima ko wɛrɛ y'a sɔrɔ yen a ma segin ka na so kɔnɔ dɛ a fɔla la a ye taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso sira bɛna bila tuguni ko o tuma na ko o bɛna to n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka tile n'a ye kaburulu la o tuma na a ye taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ a n'a musow ma fara nin kan o y'a sɔrɔ a n'a denw ma fara nin kan mɛlɛkɛw b'i ɲininka ko i filɛ ka bɔ i ka so kɔnɔ i tɛna segin ka bɔ kɔnɔ tuguni ayiwa o bɛna t'i bila so dɔ kɔnɔ so in sinaya ka bon dɛ so in sinaya ka bon o tuma na e ye mun le labɛn sisan nin so in sigi ye i ka mun labɛn i ka dunyalatigɛ kɔnɔ ala ye san 60 le di ma wa ala ye san 100 di ma wa ala ye san 40 le di ma wa e ye mun le labɛn ka taa lahadi la n'o ye kaburuden e ye mun le labɛn ka taa ye i ye mun le labɛn ka taga ye o bɛ f'u ye tuma min na o bɛna bɔ ni sabagatɔ ye k'a la jama ɲɛfɛ alimami bɛna lɔ k'a ɲininka o tuma na jɔn ka juru bɛ yen ka ɲininkali kɛ balimaw a ka yafa sigiɲɔgɔnw a ka yafa mɛlɛkɛ dɔ fana bɛna o tuma na sabagatɔ ɲininka ko kullu amalin amiltahu tarahu sa'a in kana khayran fa khayra wa in kana sharran fa sharra ala ka jɔn alimami filɛ ka seli su kan jama filɛ ni o bɛna seli su kan o tuma na a lɔn k'a fɔ yanni sɔɔni i ye baara o baara kɛ i si kɔnɔ hɛrɛ la i bɛ n'a ye yanni sɔɔni i ye baara o baara kɛ i si la juguman na i bɛ n'a ye ala n balimacɛ n balimamuso ne filɛ ele filɛ tuma min na anw ta
question in mena poser anuguma ka fo ye munge ile prani do ka munge ya no lonche bilowa etolon sinilowa etolon jumajigi kofelewa etolon et shitola joli etolon ala be oke di meleke o matuma namna bambagato ka saya da dan to tire binani olu bala sisan ka nyanyini sababu kan ka na chogomi o ya soro e fana bala ka bigita aywa nga nafoloti sinana abeke chogodi o de mana nga ka tani yoronna nga ka ni bondan nga ka ni ludan lelo nyere kan ka nshibonlo o joli ye ni bela jene laben alaben ni ngofe fo e ma fo ashuga go inna lillahi wa inna ilaihi rajiun o kacha nga eske neta beketewa eta beketewa ala de bodo ula fendu la ama femi nga bongo sobe ula adama den ibe yoro wo yoro saya ki ka duale mo ay nani yani ki ka jurusara alonko nebesa ni ku ibe na jugumange alonko nebesa ni be nyimange alonko nebesa mo ye saya bla anyafe aka barala aka chala ini sababu nyima de bebe mais ni sababu jugutebe ala ka anda ngoya tumana mina no ya adama denta otumana ka yoro juma segere kaburulo no tala seni ye kaburulo la yalo obibla kaburu dinge kan folo mo bedo abeki balamaye wala ma bese ka ki deye ka soro ka fo ay nanaye o yoro la meleka o fana bena na nyingale ke tuguni ko bara minge ala ye shi min dima ni ye bara ke otumana ye bara juma de labe ibena na kele damne billahi kelado sabu meleke saba préparer nbe ki kono kaburu kono comme meleke saba olutume ika ko juger la diyan kono chogomi parce que nyafuye meleke fla ala ko de blaka adama den koroshi dobi ka bara nyuma sebe dobi ka bara jugu sebe meleke dobe ala bi ka ngani ali sebe ini nabi nyo fe ngani ajuma de bi kono I wulla bi ngani ajuma do bi kono ibana na misila ini ngani ajuma de nana ala bala ka ngani o de sebe ibana juger no ye lahara odimana nadama de no ki ta ki bla kaburu dingana odimana kaburu dinga korofolo ya no ki jigi kaburu dinga kono melaka saba de perani be ki kono no ye munkiri wana kiri ani ruman munkiri wana kiri olobe ne hinyininga odimana isara ki to dina jimadela olobe ne hinyininga ola odimana ruman alebena kana fo yani ka fo ko ala bagalima yani ka fo kira bagalima yani ka fo melaka muntu me dunyana o bagalima iyere ka besebe iye munge nyumana asebe iye munge jugumana asebe iyere ka kuma kan ibe juge no de ala ka anta kel laben chugo nyumaye ala ko ka ala ya kama salla ala rasul rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد بعدين تبشر في الله جباو إن توني كرفوا الله جلماي أما بدو كرامانتو الله كدل الله في الله كهنا أناك كشيا أناك بركة الله كودي ننا وكلينغ نبلا جلما أنيا الله الدنيا كافوا أمي كود وار جمانا كا أبيجان كرنجرني الله نوي كود وار كابتلي
bi an ka juma kutuba kɛnɛ kan an y'o seli an ka alimamiba min kɔfɛ a bɛ abubu nka mɛn da ye mɛn tigila ye kutuba in lamɛnnen kɔfɛ an gɛrɛla a la an b'a fɛ k'a dɔn ale yɛrɛ tɔgɔ ani a jamu ani a bɔra mɔgɔ minnu na an ka ɲɛmada fɛ. bisimilahi rahmani rahim alhamdulilah allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa sallim. Ustaz komi ye ɲininka min na alhamdulilah ne tɔgɔ ko Ibrahim Taw bon ni mɔgɔw b'a fɔ ko Imam Taw bon n fa tɔgɔ ko Ali Taw n bamuso tɔgɔ ko Khadijatu Buliyo Di Fofana inshallah an ka misiri tɔgɔ la ko Mustasfal Kulub mais mɔgɔw b'a lɔn ni Côte d'Ivoire la ko mosquée Imam Taw inshallah. Alhamdulillah ko mɛn da ye mɛn tigila ye ne hakili la an bɔra sisan ka nin mɛn an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ da Imam Taw caman bɛ y'a dɔw la tɔgɔ yɛrɛ fana ye min n'a bɔra minnu na Tɛbɛsirifila lajɛbaw an ye o ta a yɛrɛ nɛn kan sisan alimamiya a tɛ taa kalan kɔ maa tɛ se ka jɔ mɔgɔ ɲɛ k'a fɔ n ko ni dɔnni t'i la mana fɛ an b'a fɛ k'a dɔn ale dɔnni tasuma mɛnɛw o daminɛna waati jumɛnw na karamɔgɔ jumɛnw bolo dugu jumɛnw fana na. Ne ka kalan alhamdulilayi ne n ye san 7 sɔrɔ n ba de ye n don kalan na bon sabu kalan diyala ale yɛrɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ a kunfinlama don nka kalan diyala ye donc a ye n ta ka taa n kalifa karamɔgɔ fɔlɔ min ma o ye Alhaji Saïd Pasule ale ye Tumudika den ye a yɛrɛ fatula sunkalo kɔnɔna na sisan ala ka hinɛ a la donc n ye kalan kɛ ale fɛ fo san 7 seji bon n selikola ka bɔ ale fɛ o bɛ karamɔgɔcɛ dɔ wele ko Umaru Konate ale fana tun sigilen bɛ Yamusokoro parce que ne yɛrɛ wolola Yamusokoro n mɔna yen n ka kalan bɛɛ kɛ yen voilà donc n taara Umaru Konate fɛ ka taa kalan kɛ bon n ye san 3 kɛ ka sɔrɔ ka segin tugun ka taga Alhaji Saïd Pasule fɛ yen ka taa n ka kuranna kalan tɔ kɛ yen ka kuranna jigin n banna o la sisan dugu dɔ bɛ yen ko Kɔkumu a bɛ Umaru mara la bon n ye seku dɔ ko mɛn o b'a wele ko Alhaji Abubakar Jallo sufi don bon n taara ale fana fɛ ka taa sufiya kalan kɛ san 6 n k'o k'a fɛ ka tasawufu kɛ kosɛbɛ bon n bɔla yen sisan bon n nana Abidjan yan n nana Abidjan bon n yaalayalatɔ taara bɛn ni n tericɛ dɔ ye a tɔgɔ ko Idris Kulubali bon ale ye a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara kofɔ n ye ko karamɔgɔcɛ dɔ bɛ yen ko Sherif Usumani Madani Hayidara bon komi ne tɛ ko kɛ fiyewu ni suficɛ in tɛ bon ne selikola ka taa sufi cɛkɔrɔba nin fɛ yen n ko bon komi n ye san 6 k'i fɛ n ye karamɔgɔcɛ dɔ ko mɛn ko Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara bon n b'a fɛ ka taa fɛ ka taa kalan kɛ a ko Hayidara nana n ko a nana a ye Alahu Akibaru fɔ siɲɛ 3 n ko mais munna i bɛ Alahu Akibaru fɔ siɲɛ 3 a ko olu tun bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔna olu don donc k'olu bɛna taa lahara bon o san kunbɛn dɔrɔn a fatula voilà o san kunbɛn a fatula a fatunin kɔfɛ yɛrɛ a nana ne ma kibaruya la ka na fɔ ɲɛnɛ ko bon ko i ye kuma min fɔ n bɛna jaabi d'i ma taa Hayidara fɛ i ka taa kalan kɛ ko Hayidara y'an bɛɛ dan alamɔgɔya la ne y'a ɲininka n ko munna a y'a dan alamɔgɔya la a ko a y'an dan alamɔgɔya la parce que alamɔgɔ de puis wajulikɛla don voilà n bɛ nin fɔ parce que mɔgɔw bɛ Hayidara ko yela bon wajulikɛla don bon mɔgɔw b'a yela simple voilà et puis mɔgɔw kabakoyalen don ko anw donna Hayidara ko la ka taa dama tɛmɛ an yamaruyala la le bon n'Ala sɔnna n bɛ se k'a fɔ n ka taribiya kɛ karamɔgɔ Hayidara de bolo n'o ye ka jogo ɲɛɲini k'a fara n ka kalan kan parce que i ka tasawufu kɛ cogo o cogo ka kalan kɛ cogo o cogo a bɛ cɛɲa ni fɛn min ye fo Ala bɛ k'i fɛ o ye jogo ɲumanya ye donc n ka karamɔgɔ ye mɔgɔ 3 Alhaji Saïd Pasule n ka kalan kɛ ale fɛ yen ani Umaru Konate ka sɔrɔ ka taa tasawufu kɛ Jallo fɛ yen ka sɔrɔ ka taa karamɔgɔ Hayidara fɛ a ye n taribiya bon n bɛ se ka min fɔ o y'o ye inshallah. Alhamdulillah n baden Tɛbɛsirifila lajɛbaw nin ye mɛn tigila ye bi Abidjan kɔnɔ an bɛ Abubu yan mana fɛ Imam Taw kalanw bannen kɔfɛ an ɲɛ bɛ a la bi a bɛ jama ɲɛ wala ka mɔgɔw laseli n'an ko a ma ko alimamiya diɲɛ ko o ko daminɛ kuma bɛ a la wa sababu dɔ de fana bɛ na ni a ye n b'a fɛ k'a dɔn ale ka alimamiyaw a daminɛna waati jumɛn kɔnɔna na wa sababu jumɛn de fana nana ni a ye. 195 o la ne ye alimamiya dabɔ bon sababu min fana nana o ye wajuli le ye bon ne tun bɛ yaala misiriw de la ka wajuli kɛ bon n tola yaala la ka wajuli kɛ musokɔrɔba dɔ bɛ yen ko Aja Mariam Bagayɔgɔ bon a ye n ye wajuli la n kanu donna a la kosɛbɛ
a ye n gbɛrɛ a yɛrɛ la bon a bɛ n ladiya komi garibudenya lo bon a nana fɔ n ɲɛna ko n ye duwawu k'a ye ko a furucɛ b'a kan ka misiri jɔ ko mais n'a banna ko a bɛna n kɛ seliwelila ye bon o kɛla 1995 kɔnɔ bon tumana min na misiri banna ne nana a ko ma ko limamiya ko seliwele tɛ nka n yɛrɛ kɛla alimami ye wala furucɛ tɔgɔ ko Alhaji Segu Tarawele ale fana fatula sunkalo kɔnɔ yan an kɔrɔ yan wala muso fana yɛrɛ fatula wala donc n ka alimamiya sababu o de ye nin ye. Alhamdulillah mbaden TV Sherifila lajɛbaw nin wasara ka da waati kɔrɔ kan an tɛna taa yɔrɔ jan nka an tɛ a bila fiyewu fo ɲininkali fila bɛ yen halisa an bɛ o tɛnku a la sabu nin émission in dabɔra TV Sherifila fɛ misiriw ka yɔrɔ dɔn dekun min bɛ misiriw kan jɔcogo la walima matériel ko la o fɛnɛ kɛ dɔn mɔgɔ ɲumanw ka ca diɲɛ kɔnɔ dekun min bɛ alimamuw yɛrɛ fɛnɛ kan o kɛ dɔn sabula n'i y'a lajɛ mɔgɔ min bɛ farida 5 seli ni mɔgɔw ye a ka gɛlɛn tuguni ko baara wɛrɛ kɛ sɔrɔ i bolo fonctionnariat la walima garisɛgɛ ɲini sira wɛrɛw la an ye misiri caman kɛ o kumana fɛ an b'a ka imam ɲininka misiri yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ matériel jumɛnw na jɔcogo don wa walima jiko don wa o ni a ɲɔgɔnna haja minnu bɛ misiri la ala ni mɔgɔ ɲuman minnu b'a la ka tele lajɛ. An bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ misiri bala de la bon an bɛ yɔrɔ min na sisan an mako bɛ fɛn mun na o de ye ciment ye wala karo an ka karow sɔrɔ bon n'an ye ciment paquet 500 sɔrɔ bon ani cɛncɛn voyage 4 gravier tonne 40 n'an y'o sɔrɔ dɔrɔn bon o ye an mako ɲani ye inshallah bon min ye gɛlɛya ye limamiya ko la komi i y'a fɔ cogo min tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya caman bɛ alimamuw kan k'a da mun na bon ya mɔgɔw ma dege limami finance la an ye hinɛ imami na bon an ye jɔ n'a ye an y'a kɛ ten bon vraiment mɔgɔw ma dege o la ten mais précisément anw bɛ yɔrɔ min an b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamin ala ni Seyid Sherif Usman Madani Hayidara hɔrɔma na bilahi ni ko an ka gɛlɛya ye limamuko la an ka wuya tigɛ parce que n bɛ se k'a fɔ ansariw lɔnni bɛ n'an ya total voilà ni ko ka lɔnni ye n m'a fɔ n ko bɛ wari lajɛna ka na di yan mais a ka dɔgɔ mɔgɔ la min bɛ se k'a fɔ ko i tɛmɛtɔ ne la i ma 1000 di yan n ma 2000 la bon o b'an n'u bɔ quoi. Alhamdulilahi rabil alamin baden TV Sherifila lajɛbaw nin tun ye an ka bi juma kutuba ye o min n'an y'o seli Côte d'Ivoire Abidjan kɔnɔ Abobo imam taw ale ka juma misiri belebele in kɔnɔ ka deli ala fɛ juma caman bɛ ala min bolo yarabi ala k'o don an garisɛgɛ la an ka sarakati bɔlenw an ka selikɛlenw ala ka a bɛɛ lajɛlen minɛ an b'a fɔ a k'an bɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum في أمان الله. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا